An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi bɛ tali kɛ ntɛnɛn na dafaraɲɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nasarasan kalo 12 desanburu kalo ye bi o tile 20 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ ye lasɛri camancɛ ye bi o tile 15 ye. Jate la san kalo duruna do hijira san 1443 san do dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn ka fɔ wulikɛjɔ kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dabɛ maaw ye sunɔgɔtu ye dabakan kunungo wulikɛjɔ kɛbaw nana o dugu kɔnɔ ani kana maa dɔw minɛ ka taa kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la yɔrɔ min bɛ wele ko kɔrɔdugu kɔrɔ kunnafoniw na kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na ko marifatigi dɔw taara cɛ dɔ bonya nin na fɔ a ka yɔrɔ la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la. Kata se bi Mali ministri ɲɛma ale bɛ taamana kɛrɛnnena ni waati ninnu kɔnɔ na Segu marabolo kɔnɔ na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la Bamakɔ pont sabanan n'i y'a sɔrɔ o troisième point ye wulikɛjɔ bɛ ka kɛ waati ni waati maaw bɛ fama ma nka sanga ni waati bɛ le kɔnɔ na i b'a mɛn kilo la de ko dɔ de taara ka taa jɔ pont sanfɛ la ne ka fili ka jigin o waleya dɔ kɛra min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ sibiri don o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balabakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka dama kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔdan ka fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye gɛlɛya ye sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na o b'a la ka tuuru tigɛ ka taa fɛ k'a dɔn ka fɔ dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Sunkalo kan dɔgɔ furancɛ kelen bonyanko an b'a lɔdan ka fɔ marifatigiw nana dugu kɔnɔ na ka na cɛ dɔ bɛ yen ka n'ale minɛni ka taa n'a ye n'i y'a sɔrɔ a tun bɛ wele ko Vie o ye minɛni min kɛ ka taa maaw kɔni sigira k'a lajɛ wulikajɔw kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo nin yɔrɔ in na a ma segin ka maaw to hami na min ye ka dɔn k'a fɔ kunungo tilegan fɛ malojoniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka dugu kɔnɔ na ka sumaw jeni o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dugu min ye dabakan ye wulikajɔ kɛbaw donna ye kokura n'o ye marifatigiw ye fɔcogo la ka na i ka dɔn k'a fɔ dugutigi ka na fɔ ale kɔ kunnafoniw na dugutigi denkɛ ka taa se conseil dɔ ma u ye ninnu minɛ ka taa n'u ye dugulamaw ɲɛ wale ɲɛna bɛɛ lajɛlen bɛ hami na ninnu kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ kunnafoniw na k'u taara fo nin yɔrɔ in na u ma segin fɔlɔ wa maaw kamana gannen bɛ k'a yira k'a fɔ jariwale tigilamaw bɛ ka nin ɲɔgɔnlɛw ta ni ka ɲɛsin yɔrɔw ma sanga ni waati bɛlen kɔnɔ kulew cira ka welew bila ka dɛsɛ o n'a ta bɛlen kɔnɔ u bɛ na ni waati min ka d'u ye ka n'u sago kɛ ka taa ni wulikɛjɔ ma kɛ ka se ka ɲɛsin ma bi bi na k'i ka dɔn basigibaliya kɔni o dili bɛ ka don ka taa fɛ an bɛ dugawu de kɛ maa minnu minɛnen filɛ yarabi ala ka bɛlɛlen ɲuman se k'u ka so kana denbaya ɲuman sɔrɔ ye ka min fɔ hali bi an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn ka bɔ fanga ye bi k'a f'u ye timinadiya ni cɛsirali bi u ka dɔ fɔrɔ kan fɛn min y'an ka jamana kɔnɔ ye n'a fɔra dugu dɔw bɛ yen nin waati na wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɛsin ma u ka dɔn su ni tile u jɔrɔlen bɛ k'a fɔ k'u kɔni bɛ se ka don u ka dugu bɛ se ka kɛ wulikɛjɔ sugu bɛɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ka dugu ma k'a sɔrɔ tatibɔ sitibɔ o ye dabalibanko an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kana an ka jamana kɔnɔ ani ka se ka basi n'an bɔra ye ɲɔnɔ kɔlɔdugu kɔrɔ an b'a lɔn k'a fɔ kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na marifatigiw e ka u taara cɛ dɔ ni ka taa bonya nin na nin cɛkɔfɔlen min filɛ n'i y'a sɔrɔ a taara bonya nin na kunnafoniw na sigidalamaw fɛ dɔw ko ko dozolakaw don dɔw ko ko dozolakaw tɛ an ye ɲininkali kɔni kɛ k'a dɔn k'a fɔ a fara cogo min na f'a ka yɔrɔ la kunnafoni gɛrɛngɛrɛnlen si ma sɔrɔ o la ka d'a ma nka sigidalama dɔw ka fɔ la k'i ka dɔn ko nin cɛkɔfɔlen min n'a bonya nin na a yɛrɛ fɛ kɔlɔdugu kɔrɔ k'a tun bɛ ka dɔn k'a fɔ kungo kɔnɔ n'a ka baganw fɛ dɔw ka tamasere kɛra u ye dɔw ko ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ko donsow de y'a fa k'o sɔrɔ kɛ bibi na ko donsow bɛ yen min ye wulikɛjɔ dɔw ye ka se k'olu ta ka ɲɛsin maaw ma ko masi ma fa ni donsolakaw tɛ donsolakaw yɛrɛ an tɛla ka kunnafoni ɲini olu fɛ olu yɛrɛ yira k'a fɔ ko tiɲɛ ala ka kɛ olu kɔni t'a faba ye sigidalama dɔw tila k'a fɔ ɲɛna k'i ka dɔn ko kungo kɔnɔ maaw fɔcogo la maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka jadi waleya n'a bɛ fɔ k'olu de bɛ k'o kɛ k'olu tun ye nɛgɛjuru ci fa in ma ko denkɛ dɔ bɔra o kalama o kɔfɛ k'i ka dɔn k'a nana bonya nin na ko maa si kelen tɛ ni kungo kɔnɔmaw tɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ sigidalama dɔw ka jateya ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala an ka jamana basigi min bɛ yen n'an bɛ b'o nɔfɛ ala ka jamana in basigi n'o tɛ a kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ don o don kɔmuso bɛna da fara kura bɛ kɛ k'o fara kan ala ka basigi ne ka nata an ka jamana kɔnɔ
n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Maïga ale tun bɛ Segu u taama sen fɛ an b'a la k'a fɔ ani Segukaw a ye kuma ta Segu ministre ɲɛma ye kuma min fɔ ye u filɛ. Segukaw aw ni tile an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la kabini n seginna n ma sigi Bamako dɔrɔn y'a dɔn premier ministre caman bɛ yen u bɛ to Bamako f'u ka mandat bɛ ban u tɛ taa yɔrɔ si ne bɛ taa ka taa lajɛ gɛlɛya jumɛn de bɛ jamanadenw kan ka se rapport min bɛ dilan ka d'a ma o ye kelen mais a yɛrɛ ka taa ye an ɲɛ la ɲɛmɔgɔw ka tila ka compte rendu kɛ président ye Markala barrage bɛɛ b'a ka importance don dans l'économie du Mali a bɛ tɛmɛ san 10 kan u y'a fɔ fangantigi ye barrage a kɔrɔla a bɛ san 75 bɔ réparation do kan ka kɛ a la u y'o budget kɛ a mɛnna 3 milliards 500 millions a bɛ san 10 bɔ ne bɔlen il est compte rendu que conseil des ministres là président de la transition et instruction dit aux 3 milliards à ka disponible ka to d'ici la fin de l'année parce que barrage nafa min bala Segu dron de Mali bɛ nafa de bala donc les 3 milliards 500 pour faire les réparations d'abord mi en soro ma doye armée jamfa o de ansenna mais antemano kumaka fisa amba feke jamana jo anga l'armée fen wo fe na be se ka duma akanga duma hali ni nambe kon kele minon kanga duma condition de vie fana kanye ambe bara mina awere nye bala kalu dama kono ambe ka minke ntesira be ka oya be telela o do ne tara anga soldat sufu kan kono problème chaman be kan kono mais jiko anse ka me jiko la au forage akanga là d'ici 1 mois sur les instructions du président de la transition après le compte rendu minkai au forage jorao be a telela an balo dan k'a fɔ ni tun ye ministre ɲɛma kan ye Segu an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya rabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Bamakɔ pont sabanan 3e pont sibiri don sɔgɔmada joona fɛ kunnafoniw carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yira k'a fɔ k'an balimakɛ dɔ a fure yelen bɛ ji la faraw ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na n'an ye kunnafoni sɔrɔ an yɛrɛ kɛnɛ kan sigidala ɲɛmaaw tun bɛ yen ka taa se minnu bɛ n'olu ka baara yɛrɛ ye ka se ne ni ɲɔgɔn kɛra ka se ka bɔ i y'a sɔrɔ lakanabaa olu tun bɛ kɛnɛ kan a sen fɛ cɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale yɛrɛ kɔni n'a kɔni fure yira a tɔgɔ ye Sulemani Berté a yirala k'a fɔ cɛ kɔfɔlen k'a tun taara Guinée équatoriale ka wulikajɔ kɛ yen fo ka cɛsiri kɛ ka fɛn sɔrɔ kunnafoniw na e ka dɔn nafolo de tiɲɛna a bolo kɔrɔkɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye Mamadu ye u tilala ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se ka nafolo ci a ma sango a bɛ se ka segin ka na so cogo min na a nani a ma se ka lafiya cogo si kelen na wa a bɛ fɛn min fɔ k'a fɔ ale taara faso kɔnɔ ka bɔ faso kɔnɔ k'a bɛ taa ɲinini kɛ n'a ma ɲɛ wari tiɲɛna ale bolo tiɲɛna ka kan a tɛ ni ye a tɛ ni ya ye kɔrɔkɛ kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ye a tor'o de la f'a kɔrɔmuso min n'i y'a sɔrɔ kɔrɔmuso dɔ furulen bɛ ka yɛlɛma u ka yɔrɔ la k'a to de la tile 2 bɔɲɔgɔn a tununa olu la o de kɛra so ye kunnafoniw ka cari k'a fɔ ko Sulemani a fure taara ye 3e pont dugumana na a kɛnɛ kan min a balimamuso ye Awa ye an ɲininkali ta ne ka ɲɛ salen ma ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Awa Berté ne bɛ bɔ Sikaso de an ka dugu ye Kucɛnɛbugu ye maa sigilen bɛ Fajigi la ne balimakɛ de ye Sulemani Berté ne de ye sin bila a y'a ta Sulemani Berté a ko n'i ye nin kɛ kun min na tiɲɛ na Ala ka kɛ ne kɔni t'a dɔn parce que a taara jamana de kɔnɔ a nana ka bɔ jamana kɔnɔ docteur y'a yira an na ko pali de b'a la pali min b'a la an y'a furakɛ k'a kɛnɛya faamaw kɔni ye ne wele bi sɔgɔmada in na de ka ne ɲininka ko ne bɛ Sulemani Berté dɔn ne ko n b'a dɔn ko mun don n ko n fa kelen ba kelen don ko n ka na k'a tora ji la k'ale y'a ka téléphone minɛ a la. A yɛrɛ ka baara kun ye jumɛn ye? A bɛ mɔbili de boli mɔbili bolila don chauffeur ye. A ta kalama yalima n'a ni bana dɔ bɔra jamana kɔnɔ ka na wa? A bɔra jamana kɔnɔ ka na a ma bana wɛrɛ y'a la parce que an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka arajo k'a la k'a joli ta k'a ka fɛn bɛɛ kɛ olu papiyew yɛrɛ b'an bolo u y'a yira an na k'a fɔ ko sumaya de b'a la bana dogolen wɛrɛ t'a la. Sulemani yɛrɛ a kun ye muso furu wa? Muso t'a bolo den t'a bolo. A si bɛ taa san joli ɲɔgɔn na? A bɛ taa san 40 dɔɔnin na. E min y'a balimamuso ye e kɛlen ka nin ye bi a ye kɛ cogo di? Ne kɔni y'a to Ala subahana wa taala de ma n'Ala ye min kɛ jɔn na a kɛbaga de y'a kɛ parce que ne ma sigi ni nin ye jɔn de b'i da kan bolo. E bɛ welewelemada jumɛn kɛ bɛɛ la nin ɲɔgɔnnaw la a mana kɛ cogo cogo nin ɲɔgɔnna kana se ka kɛ? Ne bɛ welewelemada min kɛ diɲɛ yɛrɛ mɔgɔw ye dɔw mana kɛ cogo cogo Ala subahana wa taala de y'i da i ye fɛn sɔrɔ Ala de y'a d'i ma n'i ma sɔrɔ Ala de y'i ja la mais ka ni kɛnɛ karaba k'a kɛ sababu ye i ma kuma mɔgɔ ɲɛna i ma mɔgɔ kunnafoni dɔn i tɛ fosi dɔn mais ne kɔni y'a ɲini an baden silamɛw fɛ gɛlɛya si kana jɔn bila nin na n'i bɛ diɲɛ ko kɛ i sara dɔ la i k'a kɛ ladibaga bɛ jɔn na. An baladan k'a fɔ ni tun ye Awa kan ye a balimamuso kɔfɛ maire min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ko bɛɛ lajɛlen b'ale bolo ka se ka somɔgɔw ɲinini sigi sen kan o ye Boubacar Brema Coulibaly BBC ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Ne ye Boubacar Brema Coulibaly ye ne ye Musabugu maire délégué. Monsieur le maire bi an bɛ 3e pont duguma bi ko sifinaka dɔ kɛra a yɛrɛ sata ye. An b'aw fo an b'aw barikada.
sɔgɔma joona na welew kɛra sapɛri ni polisi ani gendarmerie fluviale u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u kɔni ye fure in kɔni labɔ ji la yeliw kɔni kɔnɔna na n'a bɔra ji la a yera k'a fɔ basi dɔ bɛ bɔ kunkolo ni fanfɛla la yɔrɔ ninnu dɔ bɛ a digilen don olu yɔrɔ la ala y'a kɛ polisi ninnu ani gendarmerie ninnu nanen don n'u y'a lajɛ u ye a kɛ pièce ye a kunna ani ka numéro dɔw papier o y'a kunna o y'a jira k'a fɔ ko a tɔgɔ yɛrɛ ye ko Sulemani Berete a fa o ye Dirisa ye a ba o ye Ajaratu Watara ye Alahu Taala y'a kɛ téléphone kɔni mɛ y'a kunna mais numéro yera numéro ninnu taara sa k'olu weleliw kɛ weleli ninnu de fɛ maa fɔlɔ min sɔrɔla ka o sɔrɔ o de kɛra a kɔrɔmuso ye n'a bɛ fɔ o ma ko Awa Berete ko ale bɛ fajigi la ale sɔrɔla de ka balima tɔ ninnu wele k'a jira effectivement k'olu ka mɔgɔ don an b'o yɛrɛ ko kɔnɔna na sisan nin na weleli dɔ wɛrɛ nana tuguni ka fluviale mɔgɔ minnu tu yan k'olu ka yɔrɔ wɛrɛ magɛn tuguni n'o ye Kalaban ye ko parce que ko kibaru dɔ se m'u ma k'a fɔ ko kurun dɔ kɛlen bɛ cogo dɔ ye ji la ye donc olu yɛrɛ taara a jirala k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na sisan a tɛ se ka taa bila morgue la a yɛrɛ si o ye 44 a b'o hakɛw de la a ka mɔgɔw yera o kɔni de kɛra ala tanu ye an kɔni bɛ fɔ mɔgɔw ye hali bi adamadenw k'u hakili to ba in na hali minnu yɛrɛ bɛna k'u bɛn'u ka finiw bɔ a kɔnɔ yan nɔ u bɛɛ lajɛlen k'u cogo dɔn fara in yɛrɛ de ko fosi ma nɔgɔ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Habibu maire délégué kan ye o kɔfɛ janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra wulada fɛ janajaw bannen kɔfɛ a yɛrɛ kɔrɔkɛ n'i y'a sɔrɔ ye Mamadu Berete a ma se ka ɲɛ da furu in kan fiyewu fɛn bɛɛ kɛra k'a ban k'a labɛn ka taa lasago a ma se ka gɛrɛ a la Mamadu Berete yɛrɛ a bɛ foli kɛ ka taa se bosolaka minnu bɛ danga kɔnɔ ye an k'u lamɛn. n tɔgɔ Mamadu Berete ne ye banbagatɔ yɛrɛ kɔrɔkɛ a ye min kɛ Ala k'aw sara ni na mɔgɔ si tɛ ka mɔgɔ sara sirabaga Ala ye min kɛra a kɛra Ala ɲɛna an bɛ jɛ k'aw bɛɛ fo mɔgɔ bɛ yan Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma Ala k'a dayɔrɔ suma journaliste an bɛ yɛrɛ fana fo parce que i yɛrɛ cɛsiri i ye min kɛ i bɛ min kɛ a bɛ kɛ Ala ɲɛna quoi depuis a daminɛna i ye min kɛ Ala k'i sara Ala k'i bolo mɛn i ka baara la kuma foyi kun tɛ ne fɛ aw ni cɛw ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye. n tɔgɔ ye Burama Tarawele Musa Habibu yan APCAM bosokuntigi don diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye sababu ye anw ta k'a fɔ de ko an bilalen don a kama o tɛ mais an ka baara don an wolola ji la ka mɔ ji la an tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni ji tɛ aw minnu ye sotigiw ye aw de bɛ limaniya i ka mɔgɔ kɛnɛman ka bɔ so ka na a yɛrɛ bɔnna nin na a ka gɛlɛn kojugu mais fɛn tɛ gɛlɛya ka tɛmɛ saya yɛrɛ kan nin ta kɛra n'a tun ma ye dun a yelen aw bɛ jɛ aw bɛ dugawu kɛ ka limaniya mɔgɔ si kana da foyi kun ye Ala ka baara de anw minnu b'a kɛ a baara kɛ an tɛ sara a kama adamaden bɛɛ ni dakan don ne bɛ su dilan tiɲɛlen ka juguya fo n bɛ dɔw ta a bɛ tigɛ ka bɔ a la yɛrɛ pewu n bɛ taa tɔmɔtɔmɔ di k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mana kɔnɔ janfarinya tɛ koyi n yɛrɛ bɛna sa cogo di n t'o dɔn ne ye denbatigi de ye n den bɛ taa fo den 17 la ne bɛ se ka tɛmɛ adamaden kan cogo di ko ne tɛ se k'o dilan n nana sɔrɔ n ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a dilan donc a dilanli ye ne fana ma wajibi de ye aw minnu y'a kɔ ye Ala ka limaniya d'aw ma. ne ye Adama Kunuta ye ka bɔ Musa Habibu ye Musa Habibu bosokuntigi de ye ne bɛ foli min di o ye maire yɛrɛ ye fɔlɔ quoi parce que a fɛn o fɛn n'a nana maire bɛ na anw ne bonya hali don dɔw bɛ yen n'an bɛ dɔw ta bɔ hali ne safunɛ sɔngɔ t'u bolo ale yɛrɛ de bɛ safunɛ sɔngɔ bɔ a kunna k'a di anw ma an ka safunɛ san n'a ye ani foli kɛ kan maire don o ye ne ka foli laban de ye. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye maaw ka ye kɛnɛ kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la dusu o dusu u kana kɛ so ye ka se ka yɛrɛ tiɲɛ dusu k'o don an kɔnɔ Ala ka hakili ɲuman d'an ma badabada Ala k'o nɔgɔya ye nin ɲɔgɔn de hakililaw yarabiya Ala k'an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen kisi a ma n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ Umaru Mariko parti Sadi o ɲɛmaayalen ka taa se Radio Kayira ma ale minɛnen bɛ ka kɛ kasoladen ye o min kɛra kulukura dɔw sigira sɛgɛ ka yɛrɛ ka fu tɛna jɛn n'a ye ko démocratie ko danbe ka kɛra la wa fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ Umaru Mariko ka se ka bila o kɛra faraɲɔgɔnba ye lajɛrɛba sibiri don min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra Kayira ale yɛrɛ dugɛnɛmana la o kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ Dulajɛ ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. minnu tun bɛ Mali ka kuma fɔ diɲɛ kɔ kan tubabu yɛrɛ ka dugula ye ka Mali dɛmɛ a ka kɛlɛ la n'o ye Jean-Luc Mélenchon ye n'o ye parti communiste ye Faransi n'o ye parti minnu bɛ diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ n'olu ka baara ye bɛnnen don adamaden yɛrɛ ka hakɛ ma o tɔn ninnu bɛɛ y'u kan bɔ ko bi kɛra u b'a mariko kan ko k'a bila u bɛɛ y'a sɛbɛn k'a sɛbɛntiya k'a ci ka taa France la ka taa Venezuela ka na Afrique yɛrɛ jamana kɔnɔ n'o ye Niger ye n'o ye Burundi ye fɛn o fɛn o fɛn n'a sigilen don ko ka adamaden ka hakɛ k'a di ni bin kɛra adamaden ka yɔrɔ yɔrɔ adamaden ɲɔgɔn b'a kun suli yɔrɔ yɔrɔ k'a ma diya ye o mɔgɔw bɛɛ ko k'u ka u ma mariko bila ko parce que ko bin kɛra a kan k'a minɛna a ma minɛ a minɛ kunna ka d'a kan ko jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na bi an ka jamana binnen don
ne ka kuma tɛ dɛ u y'a sɛbɛn de ɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan u bɛɛ b'a fɔ k'u ye Umaru ka lekɔlidenw ye a m'u si mankan mɛn dɛ u bɛ sɔrɔdasiw kɔ bi nka Umaru fɛnɛ bɛ sɔrɔdasi ninnu kɔ dɛ sɔrɔdasi 800 kɛra ale de wulila k'i jɔ u ɲɛ ko k'u don baara la ka se binkɛrɛw ma o sɔrɔdasi ninnu jamana ye nafolo de bɔ u bɛɛ bila ka taa kalan kɛ u taara o kalan kɛ ka na olu nana k'u k'o baara kɛ u dɛsɛr'o baara de la k'u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ n'o ye Rusi jamana denw ye ko ka na an ka fanga yɔrɔw kɔlɔsi ko k'olu yɛrɛ kɔlɔsi o tuma na jamana ye wari min don olu la ka taa fɔ k'olu kana faso kuma bɔ o ye mun de ɲa Umaru n'u bila ɲɔgɔn na yɔrɔ koloma yɔrɔ de ye nin ye u ko ko minɛn t'u bolo Umaru wulila yan k'a kɛlɛ kɛ k'a tɛ kɛlɛ fo ka taa ka fanga bi yalama fanga min sigira o senfɛ sɔrɔdasiw ko ko ka minɛn de d'u ma a ye ko bɛɛ kɛ assemblée ba y'a kuma fɔ fan bɛɛ ka minɛn d'u ma bi minɛn dira an ka finitigiw ma olu yɛrɛ ye minɛnw san minɛn b'u bolo minɛn ko tɛ tuguni mun de b'u bali ka taa farabugu bɔ bolo la n'a fɔra ko Faransi bɛ Kidali ko Faransi bɛ k'u bali ka taa Kidali ne bɛ ɲininkali kɛ jɔn de bɛ k'u bali ka taa Bandiagara u k'o fɔ an ɲɛna bi dɛsɛra ni i dɛsɛra i ka baara la i b'a fɔ ko jɔnbɔ la ko Choguel ka kuma wɛrɛ fɔ an y'a mɛn min faamu ko Assimi ka kuma wɛrɛ fɔ an y'a mɛn min faamu a ka Umaru Mariko bila ka bɔ kaso la ka taa ka Umaru Mariko minɛ kun min na o t'a minɛ kun ye ni jigi bɛ Mali la bi Umaru Mariko don ni cikɛlaw wulila ale de b'u kɔ ni sɔrɔdasiw wulila ale de b'u kɔ ni baganmaraw wulila ale de b'u kɔ a bɛ t'o minɛ k'o lanɔgɔ k'o lagosi k'o ye kuma fɔbali fɔ k'a sɔrɔ bi kɛra a kan min ye kuma daminɛ n'o ye Choguel ye foyi ma foyi an bɛɛ Maliden de don n'a tora tan marifa b'olu bolo olu bɛ bɛn an kan Ala k'an kisi n'an bɛɛ dusu bɔra n'an ye marifa ta dun a tɛ kɛ tiɲɛni ye an k'a f'u ye u ka sabali mɔgɔ bɛ se ko la kan i b'i tɔ dɔn. an balɔrɔ in k'a fɔ ni tun ye Umaru Mariko ale jɛɲɔgɔnw ye u ye fara ɲɔgɔn min kɛ ni tun ye ka dɔ ka fɔ o kɔrɔfɔw ye an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔ na basigi lafiya Ala k'o sabati o hukumu kelen kɔnɔ na kɔlɔnjɛbakaw wulila k'u jɔ k'a yira k'a fɔ u tɛna sɔn u bɛ fɛn min ɲini fanga fɛ ko farɛlɛ fanga ma ɲɛma k'a ka i bolo bɔ Umaru Mariko kan na o kumatigi ma min ye Musa Tarawele don an ka lamɛn. bi ni ye Datino ni ye Sadiko ye ni URD ko ye yandarila Mali mɔgɔba caman na dɛ i bɛ se k'a fɔ hasidiya fɛ parce que Mali yɛrɛ jamu ye hasidiya i bɛ se k'a fɔ hasidiya fɛ ko n ti karisata kuma fɔ sinon an bɛɛ lajɛlen sigilen filɛ nin ye an ka ɲini a filɛ tabiya min na bi k'a ɲini an tɛ kuma fila fɔ an bɛ mɔgɔ min dɔn o jamanakuntigi n'o ye président de la république tradition bon n'o ye Assimi Goïta ye k'a ɲin'a fɛ a ka drapeau mun b'an kunna o bonya kama a k'a lajɛ a ka fiɲɛbɔda di n'ale ko bi ba kana bi tile bi ne b'a dɔn sɛnɛtigiw dusu bɛ suma ale bɛ se k'u dusu suma an b'o ɲini a fɛ an bɛɛ lajɛlen hamina ko ye min bi k'a daminɛ yan Ivoirien yɛrɛ ta ka jugu n'a ye parce que an bɛ Ivoirien kan bɔ an ni Ivoirien don o don hali ni sera an fɛ bi i bɛ Ivoirien papier sɔrɔ yen Ivoirien ta ka jugu Umaru Mariko ka minɛ ko kuma don donc o la n'i y'o ye fɛn mɛn k'a lajɛ Umaru Mariko a ye sɛgɛn min kɛ Mali ko in na hali an filɛ min na bi a ye sɛgɛn min k'a kɔnɔ o kama a kuma ka ye mɔgɔ min na nin ye cogo dɔ ta nin tabiya nin kɔnɔ donc an b'a ɲini drapeau bonya kama Assimi k'a lajɛ Sinafɔw y'a fɔ cogo min o bɛ Sinafɔ jamana de Miyankaw ni Sinafɔw u sigi u kunna sɛnɛ mun ye Nagaraso maire y'a fɔ cogo min an b'a ɲini an ka président de la république fɛ k'a dɛli a ka kuma an ka sɛnɛlaso mɔgɔw fɛ u ka sabali u ka fiɲɛbɔda jama. an balɔrɔ in k'a fɔ ni tun ye kɔlɔnjɛbakaw kan ye min ye welelema da ye ka ɲɛsin an ka jamana fanga ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala maliden cɛman ni musoman bɛɛ kɛ kule tɛ dɔ dɛ ko jamana in ba ka sigi Ala ka n ka jamana bila siratigɛ jɛlen kan min bɛ yen n'a bɛ kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiyafɛn ye n'an bɔra ye an balɔrɔ in k'a fɔ Small Boy Mayiga i k'a dɔn juru yɔbara ale kan na fɔlɔ juru yɔba jumɛn de don k'a kɔni bana de b'a la bana min bɛ yen n'o kɛra so ye ni ka se k'a degun kosɛbɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'a labila ka taa furakɛli sabu a bɛ se ka taa furakɛ cogo min na min y'a ka kulu ye o sifinnakaw ka ɲɛma dɔ ye Abdin Karambe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kɛrbana de b'a la donc a ka bana ye o de ye mais o fana dɔ farala kan parce que infection kɛra la c'est-à-dire i n'a fɔ joliw kɛra la le fait que a ma se ka traitement suit à temps quoi parce que ale tun b'a ka traitement kɛ chaque mois maintenant a minɛlen fo kana se bi ma traitement ma k'a la consultant ma k'a la donc kɛri joliw de bɔra la infection mais depuis a taara ye mercredi fo kana se bi ma a ka fisa
ka fisa dɔɔni mais mɔgɔ tɛ se k'a fɔ a banna pewu mais a ka fisa an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi mais don bɛɛ n'a ka dugusajɛ kan tɛ wa tɔɔrɔla bana nin y'a sɛgɛn donc parce que a tun bɛ yɔrɔ min na o mɔgɔ ba joli de tun bɛ si ɲɔgɔn kan a minɛlen an ko maa mun de don dusukun dimi b'a la a man kɛnɛ a b'a ka traitement de si la chaque 1 mois an ko ka minɛ ka bila kaso la traitement tɛ se ka kɛ yen maa mun de don a tɛ boli an ko a minɛli ka bila kaso la o bɛna kɛ sababu ye k'a ka santé dégradé an ko bon minɛli tɛ baasi ye depuis a minɛna a ye kalo 1 ɲɔgɔn kɛ an ko an taara maa mun lajɛ an ka président a fari a man kɛnɛ maa mun de don a man kɛnɛ kɛrɛ bana b'a la a bɛ traitement donc a bɛ se ka a bɔ kaso la ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min b'a permettre a ka traitement je crois que an ka parti tun ye weleweleli kɛ dɔw boloda an yɛrɛ wolola an sera ma caman mais o n'a ta bɛɛ autorité de la transition ma lamɛnni kɛ o continue la ka grader donc a dun minɛli o tɛ foyi bɔ sɛgɛsɛgɛli la a tɛ dɔ fara sɛgɛsɛgɛli la donc o kumaw fɔra mais malheureusement o n'a ta bɛɛ o ma sɔn ka bila fo kana kɛ kasaraba ye a ka farikolo la an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Abdul Karambe a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bana ka se ka fiɲɛ bɔ yɛrɛ ni badina n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ Faransi jamanatigi sigi kun kelen bɛ k'a fɔ k'ale bɛ na an ka jamana kɔnɔ bi yɛrɛ ɲɔgɔn sama tun bɛ fan caman fɛ maa caman ka kɔrɔfɔw la dɔw ko a nin nani kɛ kan dɔw ko a nin nani man kan o n'a tabalele kɔnɔ na Faransikɛ ka jamanatigi an ka jamana ɲɛmaaw tilala ka kunnafoni min cari o de ka yira k'a fɔ ko coronavirus n'o ye ka dɔn k'a fɔ covid-19 ye fɔ cogo la ko bana in o de kama k'i ka dɔn ko nani kɔni k'a bɔra ma o bɛɛ lajɛlen sen fɛ yɛrɛwolotɔn i ka dɔn olu ka ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen kama Ben le cerveau ale bɛ kɔrɔfɔ kan fɔ nin baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a danna sira la mun de kama an ka Ben lamɛn. N bɛ ka n yɛrɛ ɲini mais n mago tɛ jamana la o caman de bɛ kuma caman na donc yɛrɛwolo attaqueli il faut être fier et il faut être préparé mentalement et psychologiquement o tɛna ban bilen diɲɛ kɔnɔ quoi parce que kabiri ni système min yɛrɛ bila sen kan depuis le 19 novembre 1968 yɛrɛwolo de bɛ ka na k'o système enterré et Modibo Keita kun y'u kirin wulu kirinen de kununna Modibo Keita bolo cette fois-ci an bɛ wulu kirinen kun ci de pour mettre fin à ce système France-Afrique an b'o baara de la o kama ba kelen t'an bolo k'ala an jɔ kuma tɛ k'an bɛ segin kɔfɛ hali posi t'an bolo kuma tɛ ka reculer o t'an bolo chaque fois que n'a ye dɔ ye ka yɛrɛwolo ɲɛmɔgɔ dɔ buruja n'a ye dɔ ye ka galon dɔ sigi yɛrɛwolo la a y'a fɔ ko merci pour le carburant o de y'an ka kɛlɛkɛfɛn ye pour que an bɛ taa ɲɛfɛ cogoya min na on est très bien préparé mun ye Macron ka nali bɔ a ma a bɛ fɔ ko ni danga wulila sɛ kɔ a bɛ don muru jago la quoi donc an k'u to u ka muru jago k'u yɛrɛ fagali fɛn di an ma quoi u ko covid de y'a kɛ ko Macron ma na Mali kɔnɔ ne ye ɲininkali kɛ n ko tuma yɛrɛwolo tɔgɔ de kɛra covid ye Assimi Goïta tɔgɔ kura de kɛra covid ye n'an bɛ fɛ u ko de précision d'an ma ni monde 21e siècle la sommet bɛ ka kɛ don o don video conférence fɛ e ma téléphone ci k'aw ka sigi ka sommet in kɛ déjà que i kun ye G5 Sahel président depuis denkɛ Tchad i kun y'o invité o kun bɛ nalen i nɔfɛ Ghana président i kun y'o wele i fɛ mais ni covid don video conférence bɛ o kun bɛ kɛ pour que ka se ka ɲɔgɔn ye ŋɔni kɛ o kɔrɔ ko covid tɛ parce que nous sommes au 21e siècle c'est le siècle de la lumière ni ko k'i bɛ galon tigɛ mɔgɔw b'a dɔn quoi ninnu ka galon kalabanciya galon étasi quoi tiɲɛ furanna kalani an b'o de maga la dɔrɔn a bɛ firi ni y'o binnen de ko kelen pe o de y'a bɔ a ma Assimi de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la jamanadenw ka wele kɔrɔ c'est ce qui est la vérité o de y'a to Macron ma na Mali kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Ben Jara ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Mali ɲɛtaa ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya o ministre so olu ye ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔn dɔw sɔrɔ lakana o bɛ se ka sabati cogo min na kamisa olu ka wulikajɔ don an b'a lɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔn sɔrɔlen kɔfɛ lakana ministre ale b'a ka nisɔn yira sen fɛ an ka lamɛn. Ni mission jaba y'an bolo ECAP Sahel n'u ni Union européenne an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san caman bɔ min ye force de sécurité n'u b'a fɔ ma ko policier ni gendarmerie ni gardiw u b'an dɛmɛ an ka baara la u b'an dɛmɛ an ka mɔgɔw ka formation na u b'an dɛmɛ kosɛbɛ baarakɛminɛnw dili ma bi a y'a ye mobiliw d'an ma u tilala ka fɛn wɛrɛw d'an ma tuguni min bɛ mɔgɔ lakana
n'o ye gilet ni casque ye o b'a to ni kɛlɛkɛlan ou bien finidonna n'a y'o dɔn a bɛ se k'a lakana a b'a to hali ni ko dɔ nana kɛ a bɛ se ka kisi a yɛrɛ bɛ kisi a farikolo bɛ kisi a bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma degun a ma siran a ma fɛn wɛrɛ kɛ nin yɔrɔ in kɔni na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'a fɔ u ye min di an ma nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye k'a d'a ma u ye min di bi a diyara an ye kosɛbɛ an y'u fo président de la transition tɔgɔ la n'o ye chef suprême des armées gouvernement bɛɛ tɔgɔ la ani maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la ani force de défense de sécurité fana bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ u ye min k'a ye a diyara an ye a bonyana ma ni ce ni baraji an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ halisa an b'a ɲini u fɛ fana nin kana kɛ a laban ye halisa an b'a ɲini u fɛ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an ka se ka an ka cɛdenw ka baara kɛ minɛnw sabati ka ɲɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye lakana minisiri kan ye a fɔra cogo min na dɛmɛ ɲɔgɔnya o min sabatilen filɛ yarabi ala k'a kɛ fɛn ye n'a bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka jamana ɲɛ ta ni k'o sabati n'an bɔra ye. An b'a lɔn k'a fɔ minisiri b'an ka jamana kɔnɔ n'o ɲɛsinnen Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ka kumaw la ko i k'a dɔn ko a tɛna mɛn Tchadi jamana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ i k'a dɔn ka fɔ olu bɛ labɛn na ka se ka kɛlɛkɛcɛ maa 1000 bɔɲɔngo k'olu bila ka n'an ka jamana kɔnɔ na basigi ni lafiya kama ka ɲɛsin an ka jamana ma k'a dɔn k'a fɔ bi n'i ye jateminɛ basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ na ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka se ka fura sɔrɔ o la o baaraw k'o y'a kunbadi an bɛ dugawu kɛ ni kɛlɛkɛcɛ 1000 min n'i y'a sɔrɔ olu kan ka na an ka jamana kɔnɔ na ala k'a kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛna kɛ jamana ɲɛta kun ye n'an bɔra ye waati kelen kɔnɔ na Niger ka jamanatigi ale da sira ma ka yira k'a fɔ bi an ka jamana bilama Faransi jamana k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛw ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na ko ne jateminɛ ko a dɔ bɛ dɔ la ko n'o kɛra k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dɛ ko ne jateminɛ basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka tila k'a fɔ bi k'olu ka taa ko ale kɔni fɛ i ka dɔn ka fɛɛrɛ kan ka tigɛ ko n'olu taara ko minisiri b'an ka jamana kɔnɔ k'olu ka baarakɛta dɔw bɛ yen ko gɛlɛya bi dɔn an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye ka wulana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ hôpital Gabriel Touré o baarakɛbaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ cɛnɛla ka kan olu kan ka taa i ka dɔn k'a fɔ grève yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye baarabila dɔ ye ka se k'o baara yɛrɛ sigi sen kan bi yɛrɛ nka fɛn yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye professeur Diallo b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ka laɲini ye min ye n'olu fɔra point de revendication kɔnɔna la n'o o fanba dɔ ye émolument ko ye hali yɔrɔ min na sisan nɔ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ mais layidu talen don ka kumakanw fɔ an ko layidu an y'a mɛn nka layidu ni kɛwale tɛ kelen ye anw bɛ min nɔfɛ a kɛra anw mago b'o de la sisan nɔ an mago tɛ layidu la bilen o de kosɔn SYNACOM ni syndicat national farala ɲɔgɔn kan di appartenants tɔgɔ la ani Gabriel Touré baarakɛlaw tɔgɔ la an bɛna baara bila kura boloda n'o ye Zeyina tile 4 baara bila dɛ n'o ye ka bɔ tɛnɛn na ka taga alamisadon na an bɛ ɲini baarakɛlaw fɛ sisan nɔ en matière de syndicalisme la soutien dɔrɔn an sɔnna o dɔrɔn ko tɛ bilen an t'o niveau la bilen parce que normalement n'i y'a lajɛ grève suivi kɛra cogo min na mɔgɔ min kan ka kɛ yan nɔ sisan nɔ a kan ka caya ni nin ye mais au niveau de l'hôpital mun bɛ kɛ souvent soutien de bɛ kɛ or en plus du soutien il faut de l'engagement et de la mobilisation an mago bɛ min na sisan nɔ ça c'est l'engagement et la mobilisation an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'o de kɛ walasa an ka laɲini ye min a bɛɛ lajɛlen a ka ɲɛnabɔ layidu kɔni talen don ko kow bɛ sen na ko ɲɔgɔnyew bɛ sen na ministères ni ɲɔgɔn cɛ pour faire un règlement ko a bɛɛ lajɛlen de bɛna ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ problème minnu bɛ sen na an ko o ye tiɲɛ dɔ ye nka min ma anw kun kan n'o ka teli o ye Gabriel Touré ta anw mago b'o de ɲɛnabɔli la joona n'a ma ɲɛnabɔ an b'a continuer de ça. An balɔn k'a fɔ ni tun ye professeur Diallo kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka mɛn ni sugu nɔfɛ tɛ biɲɛ ye ala ka bɛn ɲɔgɔn ni k'o sabata kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ quartiers nafamaw ka taa se min ye ka dɔn k'a fɔ crédit yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya fo ka taa bila Orange Money na nin waati laban na k'u ni Orange kɔni e ka dɔn dɔ bɔ fɛɛrɛw la tiɲɛ don u ko k'olu t'o juguyara dɛ nka dɔ bɔra fɛɛrɛw de la ka tila ka Orange b'a fɛ k'olu ni e ka dɔn jamanadenw bila ɲɔgɔn na o kɛra min kɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ n'i bɛ Orange Money k'olu fɛ 1000 dɔrɔmɛ 10 2000 dɔrɔmɛ 20 n'i b'o fara kan n'i sɔnna o don n'i ma sɔn i na taa Orange maaw ka yɔrɔ la o min bɛ k'o kelen bɛ gɛlɛya bi u ye wulikajɔ ka bi su in na nɛgɛ kanɲɛ fu mana dafa u bɛna baarabila kɛ alamisadenw nɛgɛ kanɲɛ fu e ka dɔn baarabila in bɛ kuncɛ o la o bɛɛ lajɛlen kununko ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a kɛnɛ kan min ye Sulemani Jakite ka taa se Ibrahima Mayiga ka bɔ Segu olu b'u ka kunnafoni da sen fɛ an k'u lamɛn. Frais de service an m'a joint an y'a ye Orange yɛrɛ la fɔlɔ ni frais de service tun ye balontan ye Orange Mali yɛrɛ y'a Zidane ye a y'a Cristiano ye a y'a Messi ye wa a y'a Pedri n'i bɛ n'i ka ji facture ta choix bɛ client bolo mais n'i bɛna ta Orange Mali ta la Orange bɛ fɛrɛ tigɛ i kun n'u ma 20 tigɛ u bɛ 50 tigɛ ou bien u bɛ 30 tigɛ o ye ji ta ye courant b'o togoya la compteur i sago b'o togoya la
ni i bɛna hali wari ci i yɛrɛ kun comptant compte la orange bɛ wari tigɛ i kun wa ni i ye jigiya crédit ta n'i bɛna 200 la sara orange bɛ 20 de tigɛ i kun nka anw ka frais de service o 1000 anw bɛ 10 de tigɛ i kun anw bɛ se ka comparer orange la orange ka jugu ka tɛmɛ anw kan nka an bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna clients u ka anw faamu anw ta in tɛ bingani ye anw ta in tɛ diyagoya ye parce que bi choix de bɛ yen ni mun ta ka nɔgɔ i ma i bɛ se k'a kɛ n'o ye an ka frais de service tɛ diyagoya ye mɔgɔ kan an b'a fɔ de nin y'anw ka baara taabolo de ye ni o ma bɛn i ma i bɛ taa orange agence la a tɛ minɛ yɔrɔ min i bɛ t'i ka baara kɛ yen o kɛlɛma yɔrɔ bɛ min population k'a faamu ko bingani tɛ baara in ye orange k'a lamɛn anw mɛnna ka anw muɲu orange kɔrɔ a ye diɲɛ fɛn bɛɛ da anw kan journaliste an b'a fɔ u ye k'a jɛya u ye billahi lazi la ilaha illa hu nin distributeur ninnu orange ka dɔrɔmɛ kelen tɛ anw kɔnɔ anw ta de b'a kɔnɔ dɔw bɛ a bɛ k'u ɲɛna ko fɛɛrɛ mun bi di orange money ko la ko o fɛɛrɛ in ye distributeur de ta ye anw ta tɛ dɛ fɛɛrɛ bi di anw ma anw b'a da i ka wari kan ka taa orange ba a bakuruba ta ka sɔngɔni dɔ tigɛ a la k'o di anw ma k'o di anw ni yɔrɔ y'an ka baara la anw halala nafolo la he ko anw bi dɔrɔmɛ 10 mun minɛ 1000 na ka dɔrɔmɛ 20 mun minɛ 2000 la i ka dépôt kɛto ubiyɛn i ka retrait kɛto k'o ye haramu ye d'accord n'o kɛra haramu ye an balimaw i ka wari i ye 1000 bila i ka compte kɔnɔ n'i ko k'i bɛ 1000 ni dɔrɔmɛ 1 ci i balima dɔ ma i yɛrɛ halala nafolo la mun b'i ka compte kɔnɔ orange bi dɔrɔmɛ 30 tigɛ a la hali n'a ma diɲɛ u b'a tigɛ wallahi anw de ka sutura bi orange kan n'o kɛra o b'a sɔrɔ a ko taara fiɲɛ na a bɛ na n'a ale ka solution kɛra pisi tigɛ a kana da tigɛli ma a ka jeni k'a bila kutere kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la u ka maaw kun représentelen don kununko lajɛrɛ in sen fɛ kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kun kɛra ni maa min ka kuma ye o ye kulu ninnu faralen ɲɔgɔn u ɲɛma i y'a sɔrɔ o ye musa dubi a bɛɛ kama bɛn nka ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan an ka lamɛn. ko mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de don journaliste aw ye an seere mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko point de vente b'u ka baara fɛ k'a fɔ jamana autorités ye an bɛna bɔ an jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen orange y'u ka pisi bloqué k'u ka wari to a kɔnɔ wari ti u ta ye u t'a sɔrɔ cogo dɔn u t'a ɲini cogo dɔn u t'a bila cogo dɔn nin bɛɛ dabɔra mun kama k'anw yɛrɛ dama k'an bila ɲɔgɔn na regroupement fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye association fara syndicat kan a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan a k'a dɔn ko an commencera ka avocat kuma ɲɔgɔnya daminɛ u ko ko dossier bɛ se ka défend a man kan k'aw ka compte ka bloqué k'aw ka wari t'a kɔnɔ k'a man kan wallahi billahi orange binna a kan k'a ɲini distributeur fɛ à partir de demain aw ka IV retour kɛ aw kana carte de recharge feere aw kana zera nafama feere aw kana connexion kɛ orange sira fɛ aw kana foyi kɛ orange la fo point de vente ka bila u ka hakɛ kɔnɔ an k'an ka miliyɔn ta ka taa orange master fɛ k'a ka zera ci an ma master bana k'a ta ci mais orange cadre ko bi n'anw banna ka orange money kɛ ko client bɛ se k'an poursuivre yalima sariya bɛ boli mɔgɔ kelen de ka wa ou bien sariya mɔgɔ kelen de ta ni ala sɔnna wallahi n bɛ kale ala la ni fɛɛrɛ de service tɛ orange money tigɛ mali kɔnɔ ne t'aw nɛgɛ aw dara ne kan k'aw ka ɲɛmɔgɔ in t'aw janfa waati sera an ka da an yɛrɛ la wari min bɛ ka baara kɛ anw de ta don an b'a fɔ su an b'a fɔ tile a b'u hakili la k'an tɛ ɲɔgɔn bolo mais nin kɛnɛ in y'a seereya k'a fɔ ko point de vente bɛɛ ka laɲini ye société min an bɛ nin semaine di orange mali ma a ta y'a ka système ye a k'a bloqué mais ni an ka wari ma sɔrɔ an bɛ taa orange boucler alhamdulilayi asi 2000 u ka direction an bɛ taa datugu. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kulu ɲɛma kan ye musa dubi a bɛnkɛ u y'a fɔ cogo min na mɛ ni sokɔnɔ fɛtɛ min ye bɛnɲɔgɔnya yarabi ala k'o sabata kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi. an karamɔgɔ an taga fo Galsan jamana kan musolaka dɔw ye wulikajɔ kɛ alamisa tɛmɛnen a kɛra talibanw ka ɲɛmariya kɔnɔ wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ko talibanw k'a to k'u sen ka don jamana baaraw la fo ka taa se politiki ko baaraw ma n'an bɔra an taga tiriki jamana kan dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na tiriki ni farafinna tun bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ba la a kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la ka ɲɔgɔn falen hakilina dɔw la n'an bɔra an taga Togo jamana kan nin kɛra siraba kansɛrɛ min kɛra Togo jamana kan maaw ni u bolofɛnw
maa caman bɔnɛna ani na maa 26 ɲɔgɔn na olu jogina kosɛbɛ fo ka taga a cɛ juguya n'an bɔra an taga Kongo jamana kan ni rappel denmisɛnnin laka 2 ye ne fanga y'u yamaruya san 10 ɲɔgɔn kaso la ka sababu kɛ k'u ye dɔnkili dɔ la min bɛna ni binganiya wale ka ɲɛsin u ka jamana ma an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ni ye sangafola bɔtɔla ye kogo fɛ ale ma da ala ma hinɛna ma ka dugawu kɛ yarabi ala dɔnkili a dabɔra de ka maaw bilasira ka taa dɔnkili kɛ n'i y'a lamɛn f'i bi maloya o ɲɔgɔnnaw u k'olu bɔ fɛn ninnu kɔnɛ na ka fɛn min fɔ ni lamɔ ɲɛna so dama bɛɛ bi dilan ala ka hakili ɲuman da bɛɛ lajɛlen ma ka kunnafoni kunjɛ bi min y'an ka dugutigi ye Fana dugutigi a tɔgɔ ye Adama Traoré a kɔrɔkɛ kun ye Banu ye o fatura ale sigira o nɔ na an baladan ka fɔ a yɛrɛ ala ma kɛ sima ye dugutigi ko in na dugutigiya sen fɛ masa Ramani ka wele sira ma alamisa tɛmɛnen in bantɔla ka don juma na a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra Fana dugutigi kun y'an yɛrɛ kanubaba ye ni kunnafoni su ni tile n'i taara kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ a b'an wele k'an bilasira k'a yirana k'a fɔ an kanu b'a la kosɛbɛ an ka baara kɛcogo fɛ Adama Traoré yarabi ala a fatura ala ka baara nɔgɔya ka kɔn a taali ɲɛ a tun ye kuma dɔw fɔ Adama Traoré a ka wele dɔw bilalen dugu ma an ka Adama Traoré an ka lamɛn Adama Traoré do Fana dugutigi ngal laɲini ye dimanche 9h bɛɛ k'i jija kana wele lamɛn a nafa ka bon an bɛɛ kan Fana a n'a lamini dugu a dugu 7 bɛɛ k'u jija ka se yan pour que an kana dɔ fɔ kuma ninnu na o la n'akili b'a la kuma min don a b'a faamu ne bɛɛ ka faamuya na kana an ka jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ o de nafa ka bon an bɛɛ ma o ka fisa u taara la y'a fɔta n t'o ɲini mɔgɔ si fɛ bɛɛ ka na Fana dugu kɔnɔna fana bɛɛ ten maa o ma se i yɛrɛ i bɛ se k'i se yan i ka se yan an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛnna min kɔnɔ o de ye nafa y'an bɛɛ ma wele kun y'o ye an baladan k'a fɔ ni tun ye Adama Traoré kan ye kumakan min bɛ yen n'o tɛna fɔ bilen yarabi ala ka badabada nɔgɔya ye a janaja baaraw kɛra Fana mara ɲɛma bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka badabada nɔgɔya ye bɛɛ datɔrɔ a ka cɛsiri n'a ka tilennenya la dugutiya kɔnɔ ala ka badabada nɔgɔya ye a y'an ka kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jama la ko nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ